Pour Dante Folimna, au fin fait Sorlindo 84 Borolo sera la Noratina, Ame au fo Dante Folimna, Ama Foko au danse, que aka au bismillah, Billet Arabae, Ame Uti Kalo Klimwa, Aninani na Sam, Bafla, moi Anifla, Ame au Bela Jelenfo, Ama Fara Viro Nunu Charkosova Kosobe, Ama fo Fleliglan la Jigala, Kwa Viro Nunu Ugu Chari Borolo sera fan, Bela Jelenfen Noratina. Kadaka shuna amena boni ko dogolen chamai anga mawolele ale te madogole ale sente o mambrudo o kofe fene abi parti politique do nyema donc jamana yere fene kona liti chamange femi faso yere absega yere soro chogamuna donc anya ale ta anga plateau sans faire ale te madogole ale abogar siriki fombaye donc ni o ye tientigi yɛrɛ tɔgɔma ye ale b'an bolo yan an bɛna tila ka na kumaw d'a ma an ka walawalali caman kɛ o y'a ka se ka fɛn caman faamuya an bɛna kuma sujet minnu kan su in na Mali ale ye plainte minnu don Faransi kama ONU na donc ko Faransi ko o plainte a y'o galontigiya a y'o rejeté hali n'u mana n'u ka daliluwaw ye an bɛna ka na kuma o ko kan o fɛnɛ kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ délégation dɔ bɔra an kɛrɛfɛ jamana la ni o ye Abidjan ye olu nana an ka faaba la ka kɛ yan ni Ivoirien surasi maa 49 minnu minɛra an ka jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw fɛ aéroport la k'u sigana donn'u la o kow an bɛna kuma o kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la ayiwa fɛn min ye homosexualité yɛrɛ fɛnɛ ye don an ye an ka ministre an ye o kumakan mɛn a la donc fɔnba b'an bolo yan ale bɛ CNT kɔnɔ jamana sariyaw bɛ ta yɔrɔ mun na olu bɛ yen donc homosexualité ko in a bɛ cogoya mun na an bɛna ka na kuma o fɛnɛ kan donc jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka mun labɛn an bɛna kuma o kan Mali kɛra maliyɛndenw yɛrɛ ta ye sisan Mali kɛra maliyɛndenw sago ye sisan nɔ donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ a ka vidéo a ka cari kosɛbɛ donc docteur b'an bolo yan an bɛna kuma di a ma a ka foli k'o di faso jama bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan docteur i ni ɲankuma ma aw fo 24 dɔgɔ min fo aw yɛrɛ ka cɛsiri na aw ka faso kanu na i ta ma daminɛ bi puis kuma jan a bɛ nin baara la c'est vrai an b'a aw fo ka yira mɔgɔw la k'a fɔ an sumalen nin plateau kan dɔwɛrɛ tɛ a bɛ dépend agenda de la c'est vrai sinon depuis a ko daminɛ aw ni anw de y'a daminɛ o tiɲɛ donc n bɛ tasibila kɛ ka taa an ka golomasiri tabaa minnu tora kɛlɛ la depuis 2012 fo bi Faransi ka kɛlɛ cogolen an kunna ani civiliw ala ka hinɛw bɛɛ la fo ka taa se 10, 11, 12 juillet mɔgɔ ninnu fɛn fɛn fatur'o la ni minnu mangɛna ala ka kɛnɛya d'u ma mais maliyɛn de la diaspora fo kosɛbɛ ni kɛnɛ in kan mais n yɛrɛ ka parti tɔndenw fo ka Korema collectif pour la refondation fo mais ngo ni nana plateau in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ wura 12 fo an y'a ka waleya ɲumanw ye maa mun bi don fantanw jigi kɔrɔ a bɛ ka koba de kɛ ko ala k'a mɛn a la ala ka sɔrɔ caman d'a ma parce que n'an tora ka mɔgɔw fo u ka wale ɲuman na a bɛ courage don la hakili la ninnu ɲɔgɔnna de ni médaille ka kan jamana kɔnɔ parce que maa min bɛ taa fantan ɲɛji cɛ a bɛ se ka taa ka wari don baara la a bɛ se ka kɛ fɛn caman ye mais a bɛ jigin tugu mun na ala ka a mɛn a la ala ka dɔ fara a ka sɔrɔ voilà n b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ an b'i fo Abubakar Sidiki tiɲɛtigi tɔgɔma i nana an ka plateau kan o diyara n ye parce que su in na an b'a fɔ faso jama ye u ka kurunw ta u k'u sigi u ka video u ka cari kosɛbɛ kosɛbɛ a y'aw gɛrɛ maa minnu connectelen tɛ a y'a fɔ k'u connecté ko fɔnba bɛ yan su in na révélation bɛ yen an bɛna an bolo don palan kɔnɔna la ka bɔ ni révélation caman caman ye ko fɛn min ye ba Faransi ye an ka jamana ɲɛmaaw ko k'u ye ale tɛgɛ ta palan kɔnɔna la ko Faransi tɛgɛ b'u bolo ten coyi ko daliluwaw bɛ yen Faransi dun ko ko ale bɛ plainte in fɛnɛ rejeté donc docteur o ko bɛ cogo di d'accord bon n bɛ mun f'i ɲɛna fɔlɔ Faransi n'a sera ka Libi attaqué rejeté a bɛ se ka Mali ka plainte rejeté o ma dogo mɔgɔ la o ma dogo mɔgɔ kɔni na mais fɛn dɔ f'i ɲɛna bi dɔgɔ 2012 ATT tagali Faransi de nɔ don cogo di u y'a dabɔ a kama Libi mɔgɔ minnu nana c'est des mercenaires français
olu de ni libyen ɲagamina ɲɔgɔn na k'an ka armée u dérouté mutinerie de kɛra o i b'a kalama ko coup d'état ma kɛ ATT la mais mutinerie de kɛra mais mutinerie kɛra CEDEAO kelen olu de ye a janfan don Mali ma ka na ni jɔnda ye CEDEAO kelen jɔnda nana cogo jumɛn u y'a fɔ ko coup d'état tɛ ko mutinerie do walasa jɔnda kana hali sini a tɛ Mali gafe si la ko min kɛra ATT la ko coup d'état do u y'a fɔ de ko c'est une mutinerie qui a conduit à la démission du président CEDEAO de y'a baara jugu kɛ hali ATT ko k'a bɛ discours laban mun kala o ma sɔn u nana ni jɔnda ye a préparé la de ka n'a kama jɔnda nane a préparé la kama CEDEAO de ye jɔnda fɛnɛ préparé kana avec l'accompagnement de Alassane Dramane Ouattara Alassane kelen Allahu akbar u ka sɔrɔ ka n'a kɛ parce que u ye maliyɛnw ka émotion fibre patriotique u y'o minɛ ka kulongo la ka na ni IBK ye a bɛɛ kun planifié don Faransi weleli mun kɛra jɔnda y'a weleli min kɛ a ma wele yɛrɛ a y'a yɛrɛ wele de tout était planifié c'était pour le retour de la colonisation militaire en Afrique a nakun kun tɛ Serval dɔrɔn ye dɛ c'était pour que ka Afrique bɛɛ minɛ u ka na Sahara kɔnɔ n y'a faamuya sisan pour que k'o faamuya i bɛna ye k'a fɔ walasa ka sira d'an ɲɛ a ko tiɲɛ kana dɔn i bɛna ye fɛn dɔ bɛ Nations Unies na n'a bɛ fɔ o ma ko VPN holder les porteurs de plume minnu bɛ résolution rédaction kɛ a n'a mission n'a baara bɛɛ kɛ u y'anw ta k'a di États-Unis Royaume-Uni ani Faransi ma parce que olu de ye OTAN ye parce que OTAN de fɛnɛ ye Libi ci donc n'an bɛ ko o ko tiɲɛ sɛbɛn olu tɛna sɔn o tiɲɛ ka dɔn et a bɛɛ kun dabɔra Mali ka uranium ko de kama uranium bɛ Mali la non uranium u b'a kalama u b'a dɔn cɔ fɛn dabɔra uranium ani dugujukɔrɔ fɛn mun bɛ Kidal a dabɔra o de kama donc depuis o wagati Faransi ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ tuguni opération Serval kɔfɛ ka na ni opération Barkhane e ma ye IBK ma se ka foyi kɛ IBK a fait les frais a ma taa kasi Sikaso k'ale n'aw ka bɛ minɛn san k'a tɛ se ka san maintenant kun b'u kɔnɔ ko coup d'état mun kɛra ko denmisɛnnin minnu bɛ na ko b'u yɛrɛ ka mɔgɔ dɔw bolo o ma k'u ka mɔgɔw bolo et jusqu'à preuve de contraire même min fiɲɛna u ye mun de kɛ Mali la o preuve b'an bolo an bɛ tila k'o preuve di u yɛrɛ ka journaliste d'investigation dɔw kɛra ka na n'o tɔ ye i b'a dɔn ko Faransi bɛ ka Mali kɛlɛ o kɛlɛ kɛ Français minnu b'a la c'est le 44e régiment d'infanterie du service de division de la DGSE française u ka sécurité d'État u ka 44e régiment d'infanterie o de bɛ ka opération kɛ Mali la à l'insu et en dehors du commandement de Barkhane maliyɛnw a ye nin partager joona wallahi u yɛrɛ b'a dɔn o régiment de bɛ ka bombardement kɛ Magal olu bɛ ka terroristes former olu de ni terroristes bolo bɛ ɲɔgɔn bolo e ka sigi ka kuma in kan tan u ka 44e régiment d'infanterie du service de la DGSE française o DGSE française mun filɛ o continuité o de filɛ nin ye u ka chargé des affaires min bɛ Bamako bi u y'u ka représentant dɔ ye c'est un gendarme il était le deuxième homme fort de la France en Côte d'Ivoire awɔ ale de tun bɛ Côte d'Ivoire ye wa a nana hali Mali la a bɛ Mali la olu de bɛ ka nin kojugu labɛn depuis a na kuma n y'a fɔ mɔgɔw m'a lamɛn et ni les 49 militaires Ivoiriens ka mɔgɔ min nana c'était pour déstabiliser le Mali en fonction avec le 44e régiment minnu bɛ ka terroristes dɛmɛ tout était planifié. O de la Barkhane taatɔ u ko k'u bɛ n'u ka 250 hommes k'u b'o bila Niger frontière la Mali yɔrɔ la an ma se k'o faamu. non Barkhane tɛna taa o Barkhane taara kɛrɛfɛ a kana Barkhane ye sa n ko Faransi ka 44e régiment d'infanterie mun b'u ka sécurité d'État ka baara kɛ olu de bɛ ka opération kɛ Mali la à l'insu de Barkhane et sans le commandement Barkhane. U tɛ ɲɔgɔn kalama yɛrɛ. Ne ye Barkhane commandant bɔra ka kuma ale tɛ Laloma an b'o kuma jate ya lui ne maîtrise même pas la situation hali n'a b'a kalama a t'o fɔ an bɛna nin de da kɛnɛ kan ça c'est une autre preuve. 44e régiment d'infanterie min b'u ka sécurité d'État o de bɛ ka opération kɛ Mali la à l'insu de Barkhane et sans le commandement de Barkhane olu de caman su yera a bɛna ye o
parce que kunnafoniw bɛ ka bɔ kunnafoni tɔ bɛ nalen o a bɛ na dɔ wɛrɛ foyi an tɛna foyi fɔ an ye plainte min don o ye introduction dɔrɔn de donc pour que mɔgɔw ka a faamuya plainte min donna faransi minɛ n'a bo kunna de o d'abord ngo danga de b'u kɔ an ka karamɔgɔ ye danga min kɛ o danga bɛ wuli kɔ ala ye diɲɛ don o don da u bɛ fɛ ka fɛn fɛn kɛ mali la u b'a bɛɛ fɔ olu bɛ se k'a fɔ bi ko makɔrɔma fɔ a da la k'a bɛ mali déstabiliser ayi o tɛ se k'o fɔ Jean Le Drian m'a fɔ a da la k'u b'an asphyxier wa o tɛ se k'o fɔ sanction ma ta an kama pour que ka mali déstabiliser maintenant n bɛna mun f'i ɲɛna bi su in na ni bɛ deli ko fɔ n'a tɛmɛna mɔgɔ ɲɛnama pour que ka mali déstabiliser faransi ye terme dɔ de ta ko la campagne du Sahel la campagne du Sahel u y'a dilan u ka DGSE la a campagne du Sahel sigilen bɛ bolofara 5 de kan a bolofara fɔlɔ déstabiliser le Mali diplomatiquement à travers les États-Unis a bolofara filanan déstabiliser le Mali à travers la CEDEAO a bolofara sabanan travailler avec le 44e régiment de la sécurité d'État français avec les djihadistes pour qu'ils soient formés afin que l'Armée armée Bobarala. À branche nana, ça c'est les droits de l'homme que galon ta dans en armée là pour que à fort quand armée avec civil de fois comme ça ou banga armée immobilisée qu'a faut coûter qu'a faut kebli ou be baraka nga dukolo là à durna c'est de mentir que Wagner be Mali là qu'a sur Wagner ti donc campagne to avec Sisi ni le chargé des affaires français Moumbia et lui en collaboration avec certains hommes politiques maliens et de la société civile donc de déstabilisation politique ou comment faut comment l'angolon faut ou be faire content faut faire na frako kan ou be boko la gauche ça c'est planifié à mon calamo aya faut bena ouais on est bien ça maintenant autour de là armée Assimi nana famia parce que moi mon famia entre yiri jubodi ni groupe de patriotes yoro luko o le pétition ke GPM ko iri shukana ira wolo debu rampart luka wuli ko nte fo Gao Songoy luko ko accord d'Alger ankele ka collectif si ni Assimi ngo ko rélecture aya fo bena 600 il chouhana o il chouhana na utina ni francika accord maboy donc ay analyse ke accord saba musa emi signé donc na emu signé ibe ka emu signé ka be wala ka galonda ka ira mogola ka fo franci tant que ni bi an armée tete ka fere population boro kalama ay wuli ka joke maintenant sans franci tagara no be mun no fe ou ka DGC de be ka barake mondoro attaque mun kera franci nodo ha mondoro attaque min kera franci nodo menaka attaque min kera c'est la France mais ko de fenango ou ka 44e régiment d'infanterie moume ka barake nou ka DGC o de be ka cheni ke nord la wa beba kalama et il travaille avec les anglo-saxons mo febe géopolitique do bebe ni réalité donc oda ke ni ku malien do e ko prévouté ana ke sa o kana ko prévu kana ki le 2 mai ay France ka accord dénoncé dénonciation koro ko nous e fin fait ils sont considérés comme des groupes terroristes dès lors que accord Taoucheblé a dénoncé ni toro jamana ka tu constitue une force d'occupation sur le droit international maintenant Mali a fait le 2 mai ay o ka minen cheka bo gosi o ka minen chele o kara ka charnier photo ta chude o ta ka auto francia ni ngali gele mais o yata ko avion ni nana ka ka agression ke peut-être fone ma ko agression ni dona mo ka domaine aérien kono ka iga mo ka sangolo traverser kana ka soro ama jenai abo foma ko agression o yo de ke ka photo nunu ta ka soro armée ma jenai mais armée oui o te agression folay wa folay agression flana au lieu de Dayafo le 6 août ko lu kume opération na à 200 km de Gao ko terroriste do be ku ye olu fa et dun yamarale rete ka barake o du ko lo donc mu yiblo la c'est comme Sénégal fait un dokana ku kunna na kana terroriste fa malika du ko lo ka o be na wala muna itna nini malika mo maje donc prévu ke moka maintenant au beko fait au lieu de attaquer damne Niger te site attaquer au lieu
où il y a des avec plus de 600 véhicules. Désherbant bebo kono. Allez de OK et puis drone de reconnaissance français détail. Drone de reconnaissance nananga kan munu folo. Non mais ngo kan mu nana de. Ah. Kan mu nana de. Après jignu kane. O de choutia alen fleni. Ah o de la ko nationalité do yera afmo biga fo mais. Mo bina be fo mais parce que ibaro jamana ko la. Itika keleken minen bebo ka ira quoi. Parce que ni o bebo ka ira e bina mun bo ko fe. Ah gele. Prévu chama mbambolo France amaka min fo ena ni nuni prévu munu yere namse ka fo u jele no me dore o be min ba to be boke ha prévu badé ka marfa o be fen chama ni mbambolo comme prévu malé ngana joro la yere o de kama ngo ni kumai amanga ndabla parce que événement ba fla de kera non seulement ñu gain mais encore ka plainte do kama plainte mi dona France kama abe dommage sara Mali depuis 2012 fois ta foko sisa show sara aba be dommage intérêt sara o be ka sara o de deuxièmement vous jigida moi ni mi fait na parce que oui on a pen holder le pen holdership c'est-à-dire le porteur de plumes on a kalamu kalatiou yo jagwa di ou yerema mais Ablaye Diop ministre mindo ayaka jena tie barabe ke Nations Unies non o tise ka fila taro maw antara kasra min fe o de do mais mu de bena kula jagwate ale ka nga fin porter amba ka porteur de plume aka pen holdership amba dénoncer de ngante somblé pratika fin sebe on tola anto o deuxième phase di au cofé il choube se ka un message porter Chine me s'est apporté parce que conseil de sécurité là les 5 pays permanents ou 5 pays drone be c'est qu'à porteur de plumes que sinon tout est aké maintenant on va bama muka ame tout malo boka djenya ma kemeni ma dugu keme ani dugu bikono toni kele a résolution na malika papier mekala djie beba mais ou munke avec les preuves à l'appui papier tarakaba ah faut quitter ou foude ou prévu betara newo aya fo kwanga politimo munu seme warduna olu muto ko fe kutea muto ko fe kutea o ya ko balea o ma bal bo frantika fa dala ka lete ka te guluka o aba da sa ko de fo e se aka nga fo fene ka no do amana ko te njodo we fo folisi so la le je no kiena ne era de do ni o fo etemine mais dumi nga barate dore galontie ko dumi nga barate dore ngana ko abisi ka fe fo wedi ay galon dana mais adanyo yi mais ay galon dana atise ka ayira ka bogo galon dana la bara mi no le ake malla o ya fudala o ya déclaration ke o ya ku ka télé la o ya CEDEAO black barake o Union européenne black barake ani kalo wolum black parce que Macron bora ka fo bena comme na fo CEDEAO président ina ku ka Mali bla sanctionna o lu fene bora dro o lu OK o manjuguni ni juguna ils ont fait à peu près 25 tentatives de coup d'état et de déstabilisation du régime ici. Wad anya papier boka be compter ka be ira mola kele o kele. Ha? A kele o kele. Na mo ko ke muna ka ambassadeur bege. Na te kola muna barkani regena. Na te kola muna mbora G5 Sahel la. Na te kola muna CEDEAO ka ambassadeur gena. Donc c'est pour cela même les 49 militaires mercenaires de la Côte d'Ivoire parce que Alassane Tefou et la France ka barako andam na so moi c'est ça o madon ayala ndaga sama il faut que mo ka famia ka bele be nyokona c'est-à-dire ala de fura bo ka woro nyema o de kama ni malien yi ni be famia me fe ka mon fina Alassane mbe Mali frikeli la depuis 2012 Allahu akbar abala depuis 2012 parce que France qui servini mo kele muyi ka Afrique free adali maintenant allez faire dogonu allez dogoni dangan folo e makisali plana e bazumi bon nana ku fo allez nyindo ala parce que tout simplement allez faire nyebe kodola mo bulu mais même mi fiena allez États-Unis mais c'est comme Malika plainte importée États-Unis chodi ama fait ko l'américain joue pour la dera les États-Unis ma do ka intérêt ban fait bien to ay Mali tanta France de tese ka États-Unis so parti aller États-Unis nga boto fasalai mais États-Unis mi se ka apporter ka fo France jalaki do pour que aller reka se ka boni ko ina ni ko me rom na amani mo ko chia ka fo ki no do ko e ma allemand taya allemand bébé ni nyimbo ni ko ina parce que ministre ko dabla to de flé plainte ko ina ni plainte ko be ministre ko bani ayerema
parce que a bɛna dɔn k'a fɔ ale français min bɛ MINUSMA la ni nin ko in taara ɲɛ n'a y'a bɔ k'a jɔ Mali b'a fɔ ko bon n tɛ fɛ ka France ka contingent ye MINUSMA la parce que u bɛ baara jugu min na wa jamana o jamana b'an ka yɛrɛma wɛrɛ y'a contrôle an b'a fɔ k'an tɛ fɛ k'a si ye MINUSMA la donc n'olu bɛɛ bɔra tɔw to jɔni a bɛ dɔgɔya alors que n'i ye jateminɛ kɛ o MINUSMA kelen sur les 27 pays européens 19 pays o bɛ MINUSMA kɔnɔ o bɛ mun de la u tɛ foyi la MINUSMA tɛ foyi la u bɛ yan dɔrɔn pour que ka se ka Mali dujukɔrɔfɛn ka kɛ OTAN ta ye o de y'a kɛ n'i ye jateminɛ kɛ la force Barkhane o ye France ye mais force Takuba ye OTAN de o de an ka autorité y'u ban OTAN Takuba ko in de ma minɛ u y'u ban bɛɛ ma Takuba dɔrɔn a bɛɛ e b'a dɔn Assimi mun kɛ na c'est à dire i b'a dɔn o de y'a ta fɔ ko Assimi c'est le héros du Sahel quoi a ye mun de k'u la n'i b'i jugu minɛ i b'a minɛ a yɛrɛ ka jan na a ye makɔrɔ koro k'a koro k'a koro k'a koro a yɛrɛ tɛna ka bɔ ten n yɛrɛ t'a la bilen c'est lui qui a déclaré k'a t'a la déclaration unilatérale e ne bɛ jɛ la e tɛ se ka bɔ a la ni ne ma sɔn a ko k'a t'a la a y'a koron tuguni k'a koro a ko d'ailleurs an y'an ka opération suspend a y'a koron k'a koron k'a koron k'a koron a ko d'ailleurs an n'an tɛ jɛ foyi la a fana y'a to la dɔrɔn ko bon k'a ko banna ale de y'a bɛɛ daminɛ a y'a nɛgɛ de k'a minɛ a yɛrɛ ka jan kɔnɔ a ye jackpot de k'a la k'a sɔrɔ o taara a ma diya u ye mais o tun tɛ fɛ ka taa a tun b'a kɔnɔ a tun bɛ intimidation de la ni n ko n t'a la u bɛ na n deli an fana ko d'accord a kɛra ka fɔ bon comme o don an t'a la bilen donc a y'a ye deli t'a la a y'a bila à la porte o dun y'a sɔrɔ anw bɛ an ka ɲinita de wa i yɛrɛ ka bɔ ni i yɛrɛ ye o y'a sɔrɔ au même moment an bɛ ka relecture des textes kɛ pour les accords o relecture des textes la France tun tɛ sɔn e b'a dɔn Assimi ye min k'a kɔnɔ a ko fɔlɔ n'a ye ko kɛ Mali la a bɛ nɔ minɛ awɔ o de tun bɛ accord in kɔnɔ a fɔra ko relecture u tɛ sɔn hali ni y'u sara France tɛ se ka na bilen sa n ko Assimi ye jan de da o ye ne welela ne y'a texte ye ɲɛ na an ye baara minnu kɛ président y'an wele k'a bɛ nin jamana jɔ baara mun na an ye texte mun di France ma a ye na aw ka avis di a texte fɔlɔ français armement n'i donna i bɛ baara kɛ anw ka armée ka commandement de kɔnɔ. I b'a ta an ka dabada ma. An ka dabada. Awɔ. Kelen. Filanan n'aw minɛna ko la aw bɛ juger. Fila. Nana a b'anw respecter a b'anw bonya anw de ta an ka jamana ye n'an ko ta yan fɛ i bɛ ta yen n'an ko k'i ti ta yan fɛ i ti ta yen. Wa n'a nana ni minɛ min a b'a dédouanement sara. Wa aw sago fɛnɛ tɛ kɛ yan bilen. Wa aw ni jamana tɔ bɛɛ ye kelen an m'aw sa ni mɔgɔ si ye. Wa an de b'a fɔ an mago bɛ a ka saracogoya kɛ min na n'an ko an mago tɛ min na a bɛ segin n'a tɔ ye. O bɛ sɔn o ma kɔnɔ. O b'a sɔn wa. Mais o banna. K'u tilara k'an wele k'an ka na k'an ka maa si m'o ko kan tɛ. N ka tun y'a dabɔ a kama de. Awɔ. Donc tuma min na an y'o papier nin d'u ma. N'anw wulila an bɛ ka u fiɲɛ fɔ. U kun ɲɛ tɛ Assimi na bilen wa. An minnu bɛ ka taa jamana kɔnɔdenw lasɔmi k'a fɔ a bɛ tan o commencera k'anw nɛni anti français a don sina Assimi t'o la dɔrɔn ka Sadio bila ka taa ka Idrissa ka ko tɔ don ba la k'u bolo bɔ a la pewu. Parce que ni Faransi jɛra ale de b'a f'i ma k'i muso b'a da yan fɛ i den b'a da yan fɛ e yɛrɛ b'a kɛ tan Assimi ko sisan n'aw nana aw de y'anw musow ye anw de b'a fɔ i k'i jɔ yan i b'i jɔ ye n'i t'i jɔ ye i b'a to yen n'an bɛ fɛn fɛn kɛ ni Mali ka hɛrɛ b'a la an b'a kɛ mais ni Mali ka hɛrɛ t'a la an t'a kɛ donc plainte mun filɛ u kana dan u ka kule ka bo kɛ ka sugunɛ kɛ u nɔ de don u minɛna wa nous on a d'autres preuves an bɛ maliyɛn bɛɛ hakili latigɛ ni o ye bɛɛ k'a bila i kunkolo ko papier min taara tantan sarala un kelen dɔrɔn de bila ka taa fɔlɔ comme preuve il y a les 50 violations mun ye avec les textes sur 10 accusations kelen dɔrɔn de taara fɔlɔ dɛ kelen de taara u bɛ k'o kelen de u bɛ k'u prépare o tɛ tiɲɛ an bɛ na n'a tɔ ye parce que tout est documenté a bɛɛ documentélen don u ka marifa minnu minɛna u ka mobili minnu minɛna an'u yɛrɛ ka mɔgɔ minnu salen minnu yera terroriste cɛla a bɛɛ image bɛ yen Allahu akbar donc ka taa fɛ donc France ko bannen nin ye farafinna a bannen nin ye Mali la a bɛ ban fan bɛɛ fo de y'a kɛ maliyɛn minnu b'a la n'u ye hɔrɔn ye n'u ko prévu tɛ prévu nalen filɛ u ka bɔ sisan ko prévu sɔrɔla u ka kuma tuguni
iti chiga Franci joya la ko prévu Franci be galon tigɛ e to prévu ɲininkali kɛ mais an ka tiɲɛ mana fɔ i b'a fɔ ko prévu RFI galon tigɛ o y'o prévu fɔ prévu fɔ Macron y'a fɔ yan nɔ k'an bɛ ka fulaw faga e y'a malankolon jumɛn bɔtɔ ye k'a fɔ ko Macron ka na nin prévu wallahi u ma fɔ u ko ko Wagner bɛ yan e malankolon jumɛn bɔtɔ ye ka Franci ɲininka ka prévu la o Wagner ko la kelen ma kɛ mais an yɛrɛ ka politicien dɔw de bɛ taa ko Wagner bɛ yan a b'an sɔrɔ yan diffamation contre le pays an tɛ maa si t'o la mais kelen fiyana ne ta ne ma mɔgɔ fɔ ne fɔnba bilahi hali ni balima ba kelen fa kelen ka si min k'a bila ne b'i kɛlɛ Mali nɔfɛ wallahi ala kuma tɛ ko ni dɔn gansan jamana ko de ye kulonkɛ n'o tɛ kulonkɛ ni Mali tɛ mun ne b'an bolo wallahi foyi wɛrɛ t'an bolo voilà d'accord alsa an bɛ i fo k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna Abubakar Sidiki Fɔnba ale ye CNT membre ye a b'an ka plateau sanfɛ yan an bɛ faso jama bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ a ka vidéo a ka cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin wagati in na sa an bɛna taa an ka ɲininkali yɛrɛ fɛnɛ filanan na fɛn min ye nin wagati in kɛrɛnkɛrɛnnen na Ivoire délégation olu bɛ an ka jamana kɔnɔ yan an bɛ fɛ k'a dɔn u nakun ye jumɛn ye jɔn y'u bila ka na est-ce que u nalen u ni an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye ɲɔgɔn ye mun bɛ halisa 49 militaire ko in mun de b'a la mauvaise foi ani mauvaise volonté u bɛ jɔn de fan fɛ nin ko in na pour que halisa an ka se ka bɔ nin situation kɔnɔ bon comme n y'a fɔ cogo min na diinɛ mɔgɔw u ka baara ka ɲi u bɛ ka baara mun kɛ nin ye diinɛ ka baara ye awɔ ni mankan nana kuma diinɛ ɲɛmɔgɔw kan ka bɔ ko a ka mankan to yen et puis an b'a fɔ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ɲɛna y'an bɛ Mayi Watara fo ka Abdulaye Koyita fo ka Sufi Bilali fo k'an ka karamɔgɔba bɛɛ fo Asharafa n b'u bɛɛ fo ka Sheriff Marani Aidara n b'u bɛɛ fo n da sera mun ma n da ma se mun na Abdala Arazak minnu bɛ Sikaso olu de ye dugawu kɛ ko Ala ka Mali juguw malo mercenaires minnu minɛna Mali jugu de don Mali ɲɔgɔn tɛ i ka dugawu minɛ ne an b'a fɔ ɲɛna k'u ka dugawu minɛ de y'a kɛ mercenaires ninnu yira cɛba n bɛna mun f'i ɲɛna yanni an k'a fɔ ko u bɛna Asimi deli yala Alasani de y'u ci ya mercenaires ninnu u bɛ bila ni kan jumɛn k'olu nana deli kɛ wa non nin tɛ deli ko ye fɔlɔ deli ko tɛ deli kɔrɔ ko karisa kan b'a dɔn ko e ta ye tiɲɛ ye o tɛ yan n'a ye deli bila minɛn kɔnɔ deli kɛ kun Asimi an bɛna i deli k'u bila parce que tiɲɛ b'i bolo donc o kɔrɔ tɛ ko nkalon bɛ Alasani bolo la donc n'o don u ka taa fɔ nkalonitigi ɲɛna fɔlɔ a k'a fɔ ko tiɲɛna k'ale ta ye nkalon ye nkalonitigi ma sɔn k'ale ta ye nkalon ye hali sini o bɛ ka bɔ k'ale ta ye tiɲɛ ye aw ko k'a bɛ deli kɛ an b'a bila ni kan jumɛn ye a ka gɛlɛn u dun minɛna u nana baara min na Mali la n'a kun ɲan'u bolo hali peut-être karamɔgɔ dɔw kun su bɛ y'a la an dɔw su na y'a la parce que ninnu nana min kama u nana jamana ci de la bon mɔgɔ min nana jamana ci la mɔgɔ min nana ka na jamana yɛrɛkɛ o bɛ bila ni kan jumɛn ye a supposé que sisan Alasani ma jɔn Ala fɔ Asimi ka ninnu bila ni Alasani kɛra ka plainte don Mali kama kan y'u ka mɔgɔw minɛ nkalon ka dun a kuma ka ca deli b'o kɛ tuguni deli yɔrɔ tɛna ye silamɛ joli bɛ Alasani bolo kaso la ye a ka ca Alasani ka sarasu joli b'a bolo kaso la ye o tɛ deli kɛ a k'olu bila fɔlɔ Alasani ka diinɛmɔgɔ kan ka deli kɛ Alasani ka militaire minnu b'a bolo kaso la u k'o ɲini fɔlɔ k'o dɔn n bɛna min fɛ la les 49 la u bɛ k'a fɔ ko militaire don hali ninnu tɔgɔ tɛ Alasani ka fɛnkɛw lisi kan ne bɛ mɔgɔ dɔn a la tɔgɔ min b'a la o t'a tɔgɔ ye a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ o bɛ yen nɔ o n'a tɔgɔ tɛ kelen ye muso min b'a la n'u nana ni passeport n'a ko sergent don mais n ka a y'a sɛbɛn a ka passeport ordinaire kan ko vendeuse de don mɔgɔ minnu nana ni nin marifaba ye ka na ni nin fɛn ye an bɛ mun deli ko la u k'a deli kɛ ne ma ban Asimi ka fɔ n y'a mɛn mais en retour Asimi ka fɔ ne sɔnna u ta bɛɛ ma n b'u bila mais a ye taa fɔ Alasani ye a ka bɔ télé la publiquement a k'a fɔ ko ninnu nana na sira min fɛ a ma ɲa wa a jo t'a la sinon dabɔ kama don dɛ wala dabɔ kama don a y'a dabɔ kama de n y'a f'i ɲɛna n ko nin cɛ in bɛ Faransi ka baara de la Faransi dɛmɛ cogo de ye nin depuis 49 militaires minɛna e ye CEDEAO ye k'a kɔnɔnɛ a u ma kɔnɔnɛ Union africaine y'a kɔnɔnɛ ayi mais est-ce que mercenaires dagalen bɛ Union africaine na a dagalen t'a kɔnɔ CEDEAO ma session extraordinaire kɛ Mali ka Wagner ko kan ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ o m'a ye yan munna u t'a kɛ nin kan hali Macky Sall nana Macky Sall mana dɔ la parce que ale dɔgɔnin tɔgɔ b'a la Sahel Aviation Service comme o tɔgɔ b'a la ale bɛna ko an k'a lajɛ an b'a lajɛ ni mun ye
ah dɔgɔnin tɔgɔ bɛ ko in na ah tɔgɔ bon aw ko k'a ye tɔw jɔn ye ko tɔw de bɛ k'aw mara tɔw jɔn fɛnɛ ko ni ko kɛra k'a kiri bɛ kɛ de an tɛ ni tɔw yɛrɛ ka sariya an b'a kiri kɛ fɔlɔ n'an y'a kiri kɛ ka u kan ka kɛ cogo min o la o grâce o bɛ dépend Assimi na mais o bɛ juger fɔlɔ de ka jugement publier k'a fɔ o yera nin na grâce présidentielle o bɛ président yɛrɛ bolo mais pour que président fɛnɛ ko kɛ Alassane ka bɔ publiquement dɛ ou bien n'a y'a dɔn o mɔ laban la a ka téléphone ta a ka Assimi wele son excellence président du Mali a k'a wele k'a fɔ a ɲɛna tiɲɛ na ne ye nin baara mun kɛ balimaya la a ma ɲa ne jo t'a la i bɛ yafa n ma sinon Alassane ka bon n'anw ye Alassane ka bon ni Mali ye wa a ma bon n'a ye Alassane ye jɔn ye k'ale tɛ se ka yafa deli Ala de don a cira kira tɛ a ma ci ne donc ale tɛ se ka bonya ni anw ye parce que a bɛ ka na Mali min ci o y'anw bɛnbaw de ta ye o ye anw yɛrɛ ta ye o y'an denw ta ye sini an bɛ se k'o to yen k'o tɔgɔ kama o la jɔn de don cɛ bɛɛ i ɲɔgɔn t'i fadenw na o ye tiɲɛ i ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ wɛrɛ denw na o ye nkalon ye dɛ o ye nkalon ye i ɲɔgɔn tɛ Côte d'Ivoire o kɔni ye tiɲɛ mais i ɲɔgɔn bɛ Mali la yan parce que o Mali kelen de ye ladon yan tuma min na kɛ b'i kɔ i denw n'i ka denbaya bɛɛ tun bɛ yan e ko f'e ko jamana fili ka Faransi sago kɛ a ba yɛrɛ tun bɛ yan donc ni yɛrɛ problème ye min ye il faut que même la population de la Côte d'Ivoire bɛɛ k'a faamuya ko Alassane a ma agi au nom de la Côte d'Ivoire ninnu mana Côte d'Ivoire tɔgɔ la u nana a ka business de tɔgɔ la ani Makɔrɔni business min na depuis kuma ja u bɛ baara mun na o baara dɔ de ye mais conseil na k'an yɛrɛ tun taara Faransi mais bɛ k'o de f'i ɲɛna sa n ko Alassane bɛ n'a bɛ ninakili Faransi n'a bɛ filɛli kɛ Faransi n'a bɛ kunkolo yɛlɛma Faransi jɔn de don n bɛ fɛ pour que i k'a faamuya film Kunta Kinte u ye farafin minɛli mun kɛ n ko farafin dɔw de tun b'u ɲɛfɛ mun bɛ taa farafin tɔw yir'u la o voilà Alassane ninnu y'o de ye quoi Alassane Dramane ni Macky Sall ninnu ani Bazoum ani Nana Akufo-Addo olu y'o ɲɔgɔnnaw de ye i yɛrɛ farafin ɲɔgɔn k'u minɛ mais i b'a dɔn mun kɛra munna 49 militaire nation MINUSMA ye ɲin bɔ a la sinon MINUSMA ɲin b'a la o ɲin b'a la u bɛɛ bɛ nin kalama c'était fait pour déstabiliser le Mali mais kun jumɛn na parce que farafinw de don mais wallahi n'a y'a sɔrɔ k'anw ye tubabuw de minɛ MINUSMA tun b'a fɔ ko awɔ k'ale y'u ci parce que tubabuw ni ka fisa ni farafin nin ye donc a b'a fɔ k'an m'u ci hali ni ninnu sara a tɛ fɛn tiɲɛ o ye o de kama anw farafinw kan ka miiri sa quoi an bɛ ka nin bɛɛ kɛ Alassane ye nin mun kɛ qui allait profiter de la déstabilisation du Mali Mali cili tun bɛ jɔn nafa yɔrɔ Côte d'Ivoire kɔni tɛ parce que Ivoirien minnu bɛ yen olu somɔgɔw de bɛ Mali la Malien minnu bɛ yan olu somɔgɔw bɛ Côte d'Ivoire Mali cili nafa jumɛn bɛ se Côte d'Ivoire ma Mali mankan nafa jumɛn bɛ se Côte d'Ivoire ma mais a nafa bɛ se Faransi ma donc baara mun kɛra silamɛw b'u ka baara la an b'u fo u ka taa Assimi deli la Assimi kana u bali u ka deli la mais deli jaabi ye mun ye n sɔnna mais n bɛ sɔn ka da mun kan a ye taa Alassane Dramane fɛnɛ fɛ yen a k'a deli k'a fɛnɛ ka tiɲɛ fɔ a k'a fɔ ko ale jo t'a la n'a sera k'o fɔ a banna sinon kuma wɛrɛ Assimi tɛ dɔwɛrɛ fɔ nin na a b'a fɔ n y'a mɛn mais ne bɛ fɛ a ka tila k'a f'u ɲɛna comme a y'a kɛ tan an tɛna ban aw bolo a y'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ye mais sariya mun u nana sira mun fɛ diinɛ m'u ci chrétiens m'u ci silamɛw m'u ci u nana u ka diɲɛ ɲini de la ani Faransi sago de la maintenant a ye taa Alassane Dramane fɛ yen n'i y'a ye aw bɛna ne deli a b'a dɔn ko ne ta de ye tiɲɛ ye bon n'aw yɛrɛ sɔnna ne ka tiɲɛ ma a ye t'o tiɲɛ fɔ Alassane ɲɛna ale min jo t'a la a ka yafa deli n'a ye yafa deli k'ale nɔ don an bɛ ninnu bila maintenant ale ka yafa deli kɔfɛ mun de bɛ yen il prendra la responsabilité pénale et politique de l'acte o y'ale yɛrɛ ye donc na don o don n'a tɛ fanga la a bɛ minɛ a siralen m'o de kɛ wa u t'o disposition na bilen dɛ u bɛ ka attaques de préparer à partir de Menaka u bɛ ka attaques préparer à partir du Niger Faransi yɛrɛ fɛnɛ plainte min donna a kama ale fɛnɛ tɛ ka plainte a bɛ ka nkalontigiya mais u bɛ ka ko wɛrɛ de labɛn tuguni o de kama maliyɛn bɛɛ ka kan ka kɛ jateminɛkɛla ye nin wagati ni ne ka gɛlɛn ka tɛmɛ wagati bɛɛ kan parce que mercenaires ninnu n'a ko senna même les fagali min kɛra 10 11 12 juillet a source dɔ bɛ bɔ nin ko la yan o tiɲɛ a source dɔ bɛ bɔ nin ko la parce que fagali min kɛra Mali la Balabugu a ko organiser la cogo min n'i y'a ko sin a dɔ bɛ taa bɔ nin kan parce que ninnu bɛ yan depuis 2019 u bɛ nin ko in na ni Assimi ninnu kun b'an na est-ce que an b'a dɔn ko Mali yɛrɛ b'an bolo an t'a dɔn wallahi donc vraiment deli a ka ɲi an b'u fo mais ne bɛ fɛ u k'a bila u kunna k'u ye duwawu min kɛ
mɔgɔ dɔw minɛlen de y'a kɛ an bɔra nin na donc mɔgɔ min bɛ fɛ ka walijugu bi n'a ye fagali kɛ jɔnni tun b'a su dan dɔn wallahi mɔgɔ t'a dɔn est-ce que n'an ka mɔgɔw salen deli tun b'u su wuli wa deli tun bɛ Mali dilan wa ayi donc n'i y'a mɛn ko démocratie fanga fɔra ko sariya de o tɔw de ko k'u ka sariya u b'o démocratie min fɔ hali n'an ka sira t'o la ni jɛ an b'o don ba la kiiri in ka kɛ kiiri jaabi ka dɔn o la yafa bɛ se ka kɛ président bolo o la i n'a fɔ a b'a bolo cogo min mais kiiri ka kɛ fɔlɔ a tiɲɛ ka dɔn a ko mununu a bɛɛ ka dɔn fɔlɔ voilà donc foyi ma taa ka dan kɛ o mais kiiri k'a ka baara kɛ Assimi se ka kiiri bala a ka baara la kiiri b'u ka baara kɛ a bɛ minɛ min kɔnɔ o na kɛ papier diɲɛ bɛ min ye don n'a nata la voilà d'accord merci beaucoup an bɛ i fo fɔnba halisa dan tɛ foli min na k'a fɔ filɛlikɛlaw ɲɛna u ka video ninnu cari kosɛbɛ kosɛbɛ ka d'a kan su in na révélation kura de bɛ yan nɔ halisa révélation caman bɛ Ivoire délégation maa mun nana je pense que a ye faamuyali caman sɔrɔ o la halisa an bɛ taga ni an ka babu ye an bɛna kuma mun yɛrɛ fɛnɛ kan o de ye homosexualité yɛrɛ fɛnɛ ye an ka nin jamana ba in yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ an ka nin jamana barikalenba in yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la sa an ka jamana minisiri ni o ye kiiribon minisiri ye ale laseliw kɛ donc an bɛ fɛ fɔnba ko in bɛ niveau min na i ka se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna sariya minnu kan ka taa komi aw ye an ka wasanbolo maaw ye ka se ka dɔ ɲɛfɔ faso jamana n bɛ minisiri fo yɔrɔ kuma caman ni n bɔra n bɛ minisiri fo ministre de la justice mɔgɔ t'a dɔn a bɛ baara mun na mais a tɛ mɛn u bɛna baara in tɔ ye c'est la première fois Mali kɔnɔ ka Faransi to yan ka homosexuels to ka projet baw financer ka bɔ k'an bɛ sanction ta hali cɛ min b'a bɔ i da an politique mɔgɔ kelen kelen dɔw tɛ se k'a fɔ dɛ a ma nɔgɔn ayi dɔw tɛ se k'a fɔ mais alors k'i b'a ye ko Faransi yɛrɛ b'i yɛrɛ contredire aw ko le droit des enfants est-ce que ni cɛ bɛ ka jɛ u bɛ den sɔrɔ u tɛ den sɔrɔ ayi ni muso bɛ ka jɛ u bɛ den sɔrɔ enfant bɛ sɔrɔ la kuma tɛ o ka droit ma o tɛ sɔrɔ bon maintenant ni bagaya yɛrɛ tɛ e bɛ se ka nin ye cogo di cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn ɲini bon muso ni muso ka ɲɔgɔn i b'a dɔn mun bɛ na nin ye u ye wari de sɔrɔ parce que olu de ta y'u ka wari u b'a dilan cogo min ka di donc wari y'u labɔ finalement f'u kɛra bagan ye bon o mɔgɔ modèle o n'a fɔra k'e ka tila olu ka miirina ko k'o don e ka jamana sariya sunba kɔnɔ k'e ka baara kɛ ni o ye i bɛ kɛ jɔn ye a ka gɛlɛn o de b'a to i bɛ n'a ye sariya sunba kura tali a ka kan ka sɛbɛn a kɔnɔ noir sur blanc tubabu an mana hali n'an ko k'an sɔnna sariya ma sariya o sariya n'o ni an ka taabolo tɛ taa n'o ni an ka namu tɛ taa a tɛ lawaleya yan wa k'a sɛbɛn constitution kɔnɔ furu bɛ tɛmɛ cɛ ni muso de ni ɲɔgɔn cɛ point barre n'a bɔr'o la foyi wɛrɛ tɛ yen maintenant ninnu fɛ yen hali dugu dɔw bɛ yen u ka cɛw bɛ bagan kanu u bɛ jɛ bagan fɛ Allahu akbar mais baganw tɛ jɛw fɛ fɛnɛ u t'a ye mun bɛ bɔ a la bon an dun filɛ nin ye jamana min ka charte de kurukan fuga o san 786 de ye nin ye depuis wagati hadamadenya b'an fɛ yen o y'a sɔrɔ révolution française fosi tɛ yen anw bɛ se ka na an ka o tiɲɛ cogo di ko dɔw ka miirina la donc i bɛ n'a ye nin ko in o de y'a to hali u b'a fɔ ko cigarette interdilen don dans les écoles mais ne ma sanction ye ni session dayɛlɛla nin se an b'o sanction bɛɛ ta école la ni cigarette min interdilen don école la munna a sanction ye jumɛn ye yɔrɔ shisha dabilara an bɛ Assimi fo la denmisɛnninw k'a faamuya k'u ka hɛrɛ de ye nin ye cɛkɔrɔba min b'a f'i ɲɛna k'i kana t'i yɛrɛ faga ou bien i yɛrɛ ɲɔgɔn b'a fɔ ko ne tɛ fɛ k'i yɛrɛ faga o y'i ɲin de donc cɛw ka cɛw kanu musow ka musow kanu a kana da interdiction ma a kana da sariya tali ma maa o maa n'i yera la i ye mɔgɔ fagala de i ka kiri i b'a fɔ ko mɔgɔ fagala waati dɔ kɛra la u ye denmisɛnnin dɔw ka pikiri k'u la k'u cɛya sa Mali in kɔnɔ yan bon ko kan ka ɲɛɲini sisan tuguni a man ka bila ten jɔnniw de y'a baara jugu kɛ jɔnniw bɛ nin ko ju la parce que tubabu tɛna ni ɲuman y'an fɛ yen o fɛn fɛn b'an si latunu fɛn fɛn b'an nagasi o de bɛ nin kɛ jɔnni ma bɔ Nabila Luti ka histoire kalama dugu kuturu harakira nin na mais bi o de bɛ mɔdi la fo yɛrɛ cɛ ma dangalen dɔw i b'olu yɛrɛ parler kamalenkɔrɔ k'i yɛrɛ kɛ muso ye mais nin dɔrɔn tɛ dɛ n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna i b'a dɔn ko la plupart des médicaments an bɛ minnu ta ka bɔ kɔfɛ c'est des médicaments féminisants awɔ
a plupart bɛɛ ninnu ka sira t'an na sa o de kama na an b'an ka kɛnɛya k'an yɛrɛ ta ye an b'an ka jugement k'an yɛrɛ ta ye an b'an ka armée k'an yɛrɛ ta ye an b'an ka kan don ba la an bɛ sa jɔnya la wa an bɛ sa an tɛ k'an yɛrɛ ye munna maliyɛn bɛ k'i yɛrɛ ye bi Asimi ka mara kɔnɔ parce que mun b'an bɛɛ kɔnɔ min kun ka d'an ye k'a kɛ ale de bɛ k'a kɛ président ko de tun bɛ Mali la o tiɲɛ walayi o de tiɲɛ président ko de tun bɛ Mali la donc i bɛna ye justice la ni sanction bɛ ta a bɛ kɛ loi ye an b'a voter mais o dɔrɔn tɛ agence dɔ fana bɛ na créer mɔgɔ mɔgɔ ye dankari kɛ jamana ka nafolo la n'i minɛna kaso dɔrɔn tɛ dɛ i b'a wari sara i bɛ kaso kɛ i bɛ wari sara o wariw de bɛ bila yen nɔ ni wari t'i bolo i n'a fɔ kɔsa in na dɔ ka dugukolo ma di yan o dugukolow bɛ bila k'a feere ka taa n'a wari ye bon a dɔw yɛrɛ la hali ni vɛsi ɲuman dɔ b'i bolo an b'o feere ni vɛsi yɛrɛ hali n'a y'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ b'i bolo n'an bɛ se k'a feere 100 an b'a bila an ka jamana kɛsu kɔnɔ o b'a to hali an minnu bɛ fanga la bi n'i y'a ta don min na n'i minɛna i bɛ taa bila dɛ i b'a bila donc bɛɛ k'a dɔn ko jamana wari n'i y'a ta i b'a bila bon ne b'a dɔn ko n'i y'a ta k'i b'a sara est-ce que i b'a ta i t'a ta donc ni de ka ɲi parce que i b'a dɔn ko a janya o janya n'a minɛna fɛn fɛn b'i bolo a bɛɛ minɛ la i b'a dɔn ko il faut que ala sariya fɛnɛ la hali n'i minɛna drogue feere la bien ou bien b'i bolo k'a bɛɛ minɛ parce que o kɔrɔ e fɛn fɛn sɔrɔ i y'a bɛɛ sɔrɔ drogue feere de la donc k'i ka bien bɛɛ minɛ la c'est comme ça parce que n'an kulonkɛra ni ninnu ye ninnu de ye kojugu dan ye jamana kɔnɔ walayi o tiɲɛ o de y'a kɛ halisa n bɛ min fɛnɛ fɔ a ɲɛna a ka sariya wɛrɛ ta dugukolo ko kan ne taara kiri bon na n'a fɔra k'e ta ye dugukolo ye a tɛna fɔ ko ne ta tɛ yan juge k'u autosaisi a fɔra ko ne ta tɛ tiɲɛ don mais fɔ ma jɔn ye papier d'e ma k'a ɲɛɲini u ka t'o fɛnɛ ɲɛɲini mɔgɔ min y'o papier di o ka taa wo la mais a bɛ fɔ ko ne ta tɛ ne bololankolon bɛ bɔ ka sɔrɔ dɔ de y'a papier di ne ma o man ka kɛ o bɛ kɛ cogo jumɛn o man ka kɛ ne ta tɛ mais min y'a di ne ma ne bololankolon bɛ bɔ ten maliyɛn de la diaspora joli ka dugukolo ɲagamina ten u ka wari tiɲɛna ten ka taa 5 miliyɔn 10 miliyɔn 20 k'o don dugukolo la dɔ bɛna fɔ k'ale ta ye titre ye a fɔ k'o ta ye tiɲɛ e min ye miliyɔn don a la e bɛ taa ten so non mais ni jamana sariya dabɔra ka bɛɛ de protéger walayi a dabɔra o de kama kuma dɔ la komi u b'a fɔ k'u nana objet min na o ye jɔnni ta don o ye tiɲɛ ni jɔnni ta don n'o dɔnna mais comme papier wɛrɛ de b'ale bolo jɔnni fana y'o papier d'ale ma est-ce que mɔgɔ habilitelen bɛ ka papier di mɔgɔ ma mɔgɔ min ni i man ka kɛ a dɔw fana la mɔgɔ kan ka mun kɛ yanni a ka taa justice la mɔgɔ min ye terrain feere e ni ne ma yanni an ka taa justice la an ka taa tigi fɛ yen i y'a di jɔnni ma n'a y'o tigi koron k'a di jɔnni ma n'a ko k'a d'e ma yɔrɔ taa justice la bilen mais a m'a di ne min ma a ye papier di ne ma ne de b'ale sama ka taa sisan a ka taa n ta sara mɔgɔw fana bɛ se k'o initiative ta k'o kɛ dugukoloko la c'est comme ça n'o kɛra dégâts bɛ nɔgɔya donc dégâts bɛ nɔgɔya donc il y a beaucoup de réformes o de y'a kɛ crime tun ye san 3 de ye san 3 san 6 sisan an bɛ san 10 na awɔ délit taara fo san 6 la donc u tun b'a fɔ ko par exemple sisan minnu bɛ ka jamana wari dun u tun bɛ fanga ɲini n'u ye fanga ɲini n'u ye san 10 kɛ fanga la dɔrɔn donc san 3 ni da ma don a la dɔrɔn o y'a kɛlen prescription ye o y'o ko bannen ye kasɔrɔ ko k'o tɛ kɛ bilen dɛ hali ni da ma don a la an bɛ taa fo san 10 parce que wari hakɛya dɔ de b'i kɛ crime ye wari hakɛya dɔ b'a kɛ délit moins de 10 millions je pense que o ye délit plus de 10 millions o ye crime ye ka fara mɔgɔ fagaw ni fɛnw kan donc n'i y'o kɛ i y'o wari dun mɔgɔ fɛ yen o la fo san 10 a kuma bɛ se ka bɔ bon dɔw tun bɛ fɛ ka fanga de ta ka san 20 kɛ fanga la walasa u ye jamana firili ni wari dunni min kɛ ni dama don a la a bɛ fara délai de prescription kan c'est comme ni e ka 5 miliyɔn juru don ne la n'an ye san 3 sɔrɔ ka sɔrɔ an ma taa kiri la n'an taara kiri la u b'a fɔ ko mais san 3 kɛra e m'a ɲininkali kɛ a bɛ bila prescription na o ye perdili ye prescription in fɛnɛ dabɔra de keguya dɔ de kama ka dɔ bɔnɛ a ka wari la donc ça veut dire que maa kalanlenw ka kegu u bɛ fɛn tiɲɛni kɛ cogo cogo u b'a kɛ ten donc vraiment pour l'homosexualité a ka ɲi jamana ma a ka ɲi an denw ma a ka ɲi an kɔ ma parce que ni nin kɔmɔdɛli tora dɔw bɛ n'a kɛ a b'olu kɔnɔ ko ko ɲuman don k'a kan ka kɛ i b'a sɔrɔ dɔ bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ nin na wari min bɛ sɔrɔ
ale b'o ye a t'a baganyɔrɔ ye bon wari jumɛn sɔrɔ koko la mɔgɔ b'o kɛ ten bon en général waribatigiw de bɛ nin programme ba ninnu financer cɛ n ka cɛ ni nin ko taara ɲɛ e bɛ caman ye u bɛ bin dɛ parce que caman wari de bɛ sɔrɔ ni manamana ko ninnu na donc vraiment ni gansan kama ala b'an ka jamana tanga ɲanata dɔw ma wallahi ne y'a fɔ i b'a dɔn ne ye nord kɛ j'étais le directeur technique du centre revitalisé de Koumaïra dugu 36 de tun bɛ ne bolo ne tun bɛ furakɛli kɛ o dugu 36 bɛɛ la ne ko ye n ɲɛ la ne ko he wallahi jahari dɔ bɛna Mali kan cɛ an kun tiɲɛna trop jamana in kun tiɲɛna de kana kɛ et puis u ka mesure dɔ ta même administration na minnu bɛ an balimamusow ka malangoloya dayiru la pour que ka baara sɔrɔ n'a dénoncé la dɔrɔn i ka taga wo la et puis i ka gɛn ka bɔ baara la tu sais que o fana kɛra obstacle ba ye an balimamusow tɛ baara yɛrɛ sɔrɔ u mana fɔ k'u bɛ taa baara ɲini yɔrɔ min u bɛ kɔrɔ de da yira i la n'e ma sɔn non seulement i tɛ taa ɲɛ wa i tɛ taa baara la bon kɛlen bɛ sababu ye fana musow fana bɛ taa baara la komi e cɛ min tɛ se k'o kɛ ne somɔgɔ tɛ e bɛ si kɛ kare kɔnɔ yala la donc c'est à dire nin bɛɛ de bɛna to jamana an ma hakili to a fɛn damadɔ la pour que k'u don ba la quoi ni ala ka jɛ ye o tuma an bɛ faso jama bɛɛ lajɛlen fo halisa ka ɲini mɔgɔw fɛ u ka vidéo ninnu cari kosɛbɛ k'a fɔ an ɲɛna halisa Abubakar Sidiki Fɔnba ale bɛ kati 24 yɛrɛ Jabarani so kan bɔlɔlɔ sira an bɛ faso jama bɛɛ lajɛlen fo an ka jɛmukan an bɛ se k'a fɔ nin ye a selen ale kuncɛyɔrɔ la yanni an ka bɔ kuma kɔnɔ sa an bɛ kuma di an ka maa welelen ma kuma kuncɛ kuma la n'a bɛ se ka kuma mun fɔ pour que an ka bɔ bi yɛrɛ babu yɛrɛ kɔnɔna la kuma kuncɛ kuma na an bɛ phase min na a bɛ fɔ o de ma ko la phase de la défense nationale défense nationale ye mun ye jamanadenw yɛrɛ ka jamana golomasiri tabaw lakana golomasiri bɛ anw lakana an fana b'u lakana ka kibaruya d'u ma denmisɛnninw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ quartier o quartier kɔnɔ u bɛ buguda o buguda la n'u ye maa yeleke fɛn fɛn ye u k'a ko fɔ faamaw ɲɛna an bɛ se k'u dɛmɛ ni o ye a filanan an bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ k'a faamuya komi u tɛ ka Asimi taabolo faamuya halisa diɲɛ kɔnɔ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sigilen bɛ fɛn 3 de kan i ka armée i ka kan ani ka wari maintenant Asimi ko k'an k'a daminɛ lakana la ni lakanana i bɛ fɛn sɔrɔ i bɛ se k'i ka kan don ba la wa i b'i ka kan protéger ni lakanana i bɛ fɛn min sɔrɔ i bɛ se k'o fɛnɛ protéger donc n'i y'o faamuya u k'a dɔn ko Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn sɛnɛkɛla tɛ i ɲɔgɔn mangoro feerela tɛ i lakanana de donc an bɛ ka taa lakana de la fɔlɔ o de kama il est important aujourd'hui militaire dɔw bɛ an k'olu datugu yɛrɛ le Mali n'a pas besoin de plus de 15 portefeuilles ministériels ma finale primature ko ni bɛɛ kuma de on n'a même pas besoin de la primature encore an bɛ nin gɛlɛya min kɔnɔ an mago foyi tɛ primature la c'est des postes politiques men to la ka foli kɛ Sugɛli ka ɲini ala fɛ ala ka kɛnɛya d'a ma mɔgɔw bɛ ka ko dɔw nalo k'a fɔ n'a fɔra ko ci reposer repos fɛnɛ bala ye bana de le repos fait partie des 14 besoins fondamentaux de l'homme k'i yɛrɛ lafiya hali bi ne yɛrɛ kun man kɛnɛ o mais dɔwɛrɛ tɛ lafiya bala de don n'a fɔra ko hadamaden taara a yɛrɛ lafiya o kɔrɔ ye k'a ka besoin dɔ de bɛ yen n'o ye lafiyali besoin ye o de perturbera a bɛ t'o ladilan fɔlɔ donc mɔgɔ kana kow bila ka taa yɔrɔ yɛrɛ la dɔw yɛrɛ b'a ko AVC don hali ni AVC don AVC accident vasculaire cérébral niveau de b'a la ala k'an kisi k'an tanga dɔ bɛ to baro la sa a b'a ko kunkolodimi b'a la kunkolodimi n'i y'a yɛlɛ i b'a sɔrɔ a tension yɛlɛlen don n'i taara scanner kɛ i b'a sɔrɔ a ye AVC kɛ mais i b'a sɔrɔ AVC la c'est minime AVC bɛ degré de b'a la i bɛ AVC initial kɛ a bɛ tɛmɛ ten i tɛ bɔ a kala mais kɔfɛ n'i y'a ye n'i ma kɔn a ma a bɛ se ka na ni séquelle wɛrɛ ye mɔgɔ bɛ se ka AVC kɛ plusieurs fois degré baw b'a la degré dɔgɔmaninw b'a la mais quoi que ce soit hadamaden kɔni ni i ka besoin farikolo mako dɔn n'o perturbera i b'i reposer dès lors qu'on dit que i est reposé o kɔrɔ besoin dɔ de perturbera besoin n'o perturbera o ye anomalie a bɛ fɔ de ma ko bana d'accord ay mana kɛ cogo cogo a man kɛnɛ a ka kɛnɛ nin bɛɛ tɛ sɔsɔli foyi a ni kɔni fɔra k'i reposer o kɔrɔ de farikolo mako dɔ de bɛ yen a bɛ a ka o kɛ donc ka maliyɛn bɛɛ fo ka yiru la k'an bɛ yɔrɔ min na i kɛra Mali fɛ i ma kɛ Mali fɛ
Assimi nous ne mun kɛ armée la kalo tan ni kɔnɔ Mali san 30 a ma kɛ. Wallahi o tiɲɛ. Au Djario, Odo, on avait une armée de répression, maintenant on a une armée de guerre. Mais comment continuer? Avec classement, il faut que Mali est 3e. Oui, ni classement, on a Mali et Nigeria. Hein? Quand on voit quelqu'un qui a fait Koubou Labé, Koubou me fait quelqu'un militaire. Américains ont essayé information d'Ouma que le Mali est un danger pour la sous-région. On m'a fait danger là, d'aurait fait ou TC de ATC. N'a corroboration à Bakawere là. Mais comme il venait malheureusement, heureusement, Atimi tena djien kono kata guerre ke, ale tika farafin ni blé, moi mo to de la sang. To mo kanté la pia. Amour de la donc guerre qui n'a que Mali ni Côte d'Ivoire sinon na tira ani ñogon té mba fiena foka satan ñogon rek mais on n'a pas de té anka ni tra guerre ke ni Ivoire kelisa John Sara africain sara wallahi o tien ni malien kelen sara John Sara africain sara té farafin sara ko jusa ani doke première guerre mondiale la ani doke deuxième guerre mondiale la farafin era ka première té ta kan mo goté choubo la ko sugo inga ñogon té Afrique chi non même ka mon fiena il y avait soukou dans là. Mais la fin de fiena. Conseil des ministres terminé. Ça de proposition donc à terminer mon rôle. La direction nationale de la sécurité a divisé en sous-direction. Même il y a une sous-direction même chargée ingérence là. On a une armée professionnelle adaptée, bien entraînée, morale au top. Donc, Souré va faire flotte aérienne bénie de notre vie. Quand tu m'as wa Tchedon Bambolo, wa Milen Bambolo, Tchedon fait perler nos keleke. Moi, quand on met un terroriste dans le kelek, non, Francina, Franci de Kelek, allez de l'équipe, il y a un méthode de soin ou bébé. Mais moi, 44e régiment d'infanterie au service de la sécurité d'État français, on avait qui n'y a mis qu'à terroriser formé depuis 2012 ou 20 balades là. Élection. Mais comment continuer Malien ni ala yanchi kwa nga transition yi mana bla ko mana mo do gani siki Mali sanfé amba chika ni misala on tanga fanga bla mo kama go ordre constitutionnel français tadi an ma deli ko fo am mo ba nga jamana de la wa Assimi alna ko kabi présenter an yere de ba ka campagne warbo Tony Michel et Minga Ibega la Otekere, opérateur économique ta campagne financière, moi qui na campagne financière qui va faire, ah moi la campagne financière, malien be perleno, na ko Assimi candidat e bebata, parce que akato non là pour la continuité on devait Mali arranger. Wallahi o tien. Alassane Dramane ma coup d'état constitutionnel pour la stabilité de la Côte d'Ivoire. Bon, nous aussi, on va introduire Assimi Abi présenter pour la stabilité et l'intégrité du territoire malien. On fait les Magobanga Djamanala. Ah bon? Ou comment il faut ka où est bon? On fait les beaux, on a raison d'état de Bala. On Magobanga Djamanala. Antina, c'est ni équipement nous goûter. Ni continuité avec Chokodi. Ah, Galen, Wallah, Galen. Quand la Tadok a dit que je passerai président là, il est comme passer normal là. Mais il y a mon gars là. On va de Kuba mine Yoro Chamana. Pour exemple, il va donc ni français Bisseka mine Yoro dollar. Il corrige la pour des responsabilités dollar. Sinon, on va intimider ni au Edron avec un bla qui est réuni. Parce qu'il doit raconter même. Ouais. Ça doit continuer. Ouais. Donc il est temps en cas de bara nous faire donc mais ministre des finances fait faux parce que fera yana ko dogo kunfla ko jama me fi mais wari abaram ali ci ne fu ram ni wayna ko ko kubika war bo mi ko ngani ne coopérateur économique do de be kan nous financer non on a un ministre qui a la tête abado warbe borom donc vraiment ka befo qui est fou ka ni malin fait ko jama na kanu
n'i y'a kɛ hali n'i sara i nisɔndiyalen bɛ sa hali ka saya cɛ jigi la mais n'i sara ka sɔrɔ i t'i faso fɛ e yɛrɛ bɛ jɔrɔ saya la mɔgɔ min t'i faso fɛ hali saya n'a fɔra dɔrɔn u bɛ siran parce que wari o tɛ fɛn ɲuman kan donc an kana siran an bɔra cɛfarinsiw de la Mali siya foyi tɛ mun tɛ cɛfarinsi ye a bɔbɔ fila bamanan kɔrɔbɔrɔ kadɔ a bɛɛ ye cɛfarinsi de ye o de y'a kɛ Mali de bɛna farafinna bɔ dengɛ kɔnɔ donc an k'an bolo di ɲɔgɔn ma kana fɔ a ma ko sama kana tila kana fɔ a ma ko zonzan fɛn fɛn bɛ ka transition dɛmɛ ne kɔni bɛ mun ɲini n'an bɛɛ de bɛ ka transition dɛmɛ je ne vois pas pourquoi an t'an bolo di ɲɔgɔn ma n tɛ se k'a faamuya pourquoi an t'an bolo di ɲɔgɔn ma ka juguw kɛlɛ parce que n'an minnu bɛ ka transition dɛmɛ n'an yɛrɛ fara la an bɛ kogo bɛ pɛrɛn basa bɛ don a la ɲɛbɛrɛ bɛ don a la bon n'a bɛ mɔgɔ min kɔnɔ k'e bɛ se ko la i tɛ se foyi la tant que aw bɛnnen tɛ groupe kelen si ma Mali kɛlɛ kɛ maliyɛn bɛɛ de y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an bɛɛ y'o faamuya ne de y'a kɛ mɔgɔ si ma kɛ an maliyɛn damaw de y'a kɛ wa maliyɛnw de b'u ka jamana fɛ donc an ka bɔ groupe ko la an ka Mali lajɛ n'a ɲɛna an fɛn fɛn kɛlɛ kɛ bɛɛ de y'a ɲɛ mais a ka fɔ ko ne e jɔn ye donc vraiment n bɛ bɛɛ wele an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an minnu fana bɛ ka fanga dɛmɛ aw kana ɲɔgɔn lagosi parce que aw ka ɲɔgɔn lagosi o de b'a to jugu fana fanga bɛ yɛlɛ a b'a don yɔrɔ sɔrɔ aw kan hali n'o jogo b'aw la a ye ɲɔgɔn wele kɛrɛfɛ a k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna mais aw kana to ka t'o da kɛnɛ kan jugu ka don yɔrɔ sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ donc n b'i fo ka Korema mɔgɔ bɛɛ fo ka Malien de la diaspora fo kosɛbɛ hakɛto bɛ nin na salala Mamadu d'accord merci beaucoup Abubakar Sidiki Fɔnba tiɲɛtigi tɔgɔma an b'i fo dante foli min na donc je pense que mɔgɔw ye faamuyali caman sɔrɔ an ka bi walawala in na révélation caman kɛra an b'a ɲini faso jama fɛ sa u ka se ka video ninnu kɔni cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ pour que information a bɛ se ka circuler parce que kunnafoni dili baliya fɛnɛ ye kɔngɔ dɔ de ye parce que an tun ye Mali lajɛ kunun Mali c'est à dire kunnafoni kɔngɔ tun bɛ jamanadenw na fɛn caman tun bɛ yen mɔgɔw tun b'a miiri mɔgɔw b'a fɔ mais a tɛ fɔ secret d'état don mais sisan jɔnw bɛ se k'a miiri ni Malikura yɛrɛ kɔnɔna tɛ ko Mali yɛrɛ bɛ se ka plainte don ba faransikan ma voilà k'a sɔrɔ président tɛmɛna ale yɛrɛ ko i b'a fɔ ko petit français la France n'a jamais été bas mais président mun tɛmɛna ale ko olu ka ba de kun don ko n'i ye fɛn fɔ Faransi ma k'i ye fasoden jugu ye ko mɔgɔ b'a fɔ ko Faransi man ɲi ou bien barikani man ɲi k'i ye i bɛ jate i b'a fɔ Mali i bɛ ka Mali armée de dɔgɔya a fɔra an bɛɛ ma Asimi ni ce an bɛ taa yɔrɔ bɛɛ i bɛ baro kɛ mɔgɔ maliyɛnw ko n'Asimi kun mana k'a kun man ɲi ko jamana kun t'an bolo walayi ko jamana kun tɛ yen sisan n'i minɛra i tɛ bila f'i ka dɔ sara tu sais que ne taalen Ghana walayi tubabuw ye ne kunbɛn cogo dɔ la quoi fo ka nɛnɛ kari ne la américain u girinna ka ne kunbɛn u ye tɔgɔ min mɛn ani Mali bɛ ka baara mun kɛ a don ne taara n da n ka hôtel kɔnɔ Ghana n ma se ka sunɔgɔ nisɔndiya bolo quoi ils disent on est fier du Mali on est fier du Mali mais jamana wɛrɛw bɛ k'o fɔ anw yɛrɛ bɛ ka an to yan nɔ k'an yɛrɛ gili tigɛ o de kama n ko n y'a fɔ n ko ni mugu b'i bolo ni mugu kisɛ 100 dir'i ma k'i k'a ci jugu la sokɔnɔ jugu i bɛ 99 ni buruburu 9 ci o la a tɔ dɔ in o ci kɛnɛmana na o b'i lafiya yeah donc c'est ça quoi non o tiɲɛ voilà d'accord halisa an b'o de fɔ an b'a fɔ ninnu de autorité minnu b'an bolo bi nin ye Ala ka sɔn de ye nin ye Ala ka di de ye donc halisa an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'u dɛmɛ pour que faso m'u bolo n'u bɛ ka faso in ta bi ka jɛ u yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ kɔ k'u ka vie bila danger la anw kama anw fɛnɛ man ka kɛ fitiriwale ye u ma parce que n'i y'a lajɛ bi ni Wamani yɛrɛ ko ɲini don u bɛɛ bɛ se ka bɔda dɔ sɔrɔ marifa wolo wolo voilà u bɛɛ bɛ bɔda dɔ sɔrɔ ka jamana in to yen mais ko in bɛ jamana ko yɔrɔ de la parce que ninnu bɛɛ ye seigneur de guerre de ye colonel ninnu ye seigneur de guerre de u bɛɛ ye kɛlɛw kɛ u bɛ réalité dɔn u bɛ Faransi dɔn u bɛ barikani dɔn donc kow b'a tigi de bolo o kɔnɔna la sa halisa an bɛ dugawu kɛ Ala ka se ka faso in Ala ka jɔ Ala ka faso in jɔli Ala ka tɔgɔ di an ka ɲɛmɔgɔ ninnu ma donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɔ n b'a k'i yɛrɛ fo i ka nali la i ka cɛsiri la parce que an kɔrɔ caman bɛ yen u tɛ sɔn débat ma mais ka mɔgɔ ye k'a kalannen don ko a bɛ jɔyɔrɔ dɔ fana la i bɛ sɔn ka taa plateau kan k'i ka idéw di nin fana bɛɛ ye faso kanu dɔ de ye parce que mɔgɔ caman fana bɛ yen olu ka connaissance dalen don mais olu fana bolo u ka bon débat ma donc kana débat yɛrɛ fɛnɛ la hali kana plateau kan k'i ka idéw di aujourd'hui a b'a to faso jama fɛnɛ bɛ kunu n'i y'a ye mɔgɔw kununen don an bɛ se k'a fɔ aw bɛ information minnu di aw bɛ révélation minnu kɛ olu de fɛnɛ b'a to halisa fanga yɛrɛ fɛnɛ jɔlen don tout à fait parce que ne ninnu tɛ sisan b'a sɔrɔ
kunnafoni caman bɛ ka tɛmɛ sira wɛrɛ fɛ mais n'u y'a ci cogo o cogo sisan an bɛ bɔ k'aw jaabi an bɛ bɔ ka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ maliyɛndenw na donc an b'i yɛrɛ fɛnɛ fo i ka cɛsiri la donc faso k'a dɔ ye ani faso yɛrɛ ɲɛmɔgɔw fɛnɛ ka se k'a dɔ ye aw fɛnɛ bɛ cɛsiri mun na bi u k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ye fanga in fɛnɛ jɔlen don aw ka wuli ka jɔ o nɔ b'a la ka fara anw yɛrɛ fɛnɛ ta kan parce que anw de bɛ ka faso jama la kunun tout à fait n'i y'a ye mɔgɔw tɛ ka wuli mais fɛn de fɛnɛ ko quand tu vois un homme politique se taire l'homme politique n'a pas vocation k'i da de l'homme politique doit parler ni fɔ k'i ye politique i bɛ kuma de i mago tɛ fɛnɛ ko n bɛ min fɔ k'a ka diya mɔgɔ ye mais i miirina fɔ miirina min bɛ jamana jɔ mais o de y'a kɛ presse a tɛ 4e pilier ne ma sɔn koyi aw ye premier pilier de parce que communication tɛ bagan n'an kun ye bagan ye an bɛ kuma mais n'an kumana dɔw b'a fɔ an bɛ kuma mugu de alors que adamadenya dabɔra kuma de kama n'i ma kuma a tɛ ɲɔgɔn faamuya. C'est vrai. Merci beaucoup. Ok merci an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ka faso kanu na an b'a fɔ halisa ala ka jamana ala ka kolo suma ala ka jamana kɛ jamanaden ɲumanw olu sago ye. An sera ka ne sɔrɔ an ka bi arabadonya in walawala ka d'a ma a b'aw sɔgɔlen to 84 la yɔrɔ nataw la Mali kunnafoni fo ka taa se diɲɛ yɛrɛ taw ma an bɛ n'olu di aw ma an ka walawala yɛrɛ kɔnɔna la hakɛto b'a kan Salala Mamadu.